Tiens, on a un bas faux. Ni jamukan be di aw ma sibiri o sibiri. Akaje mukankura, voix de l'Amérique kan. Abafo. Fana to dunen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ sigilen na, an b'a fɔ kan. An b'a fɔ dɛ. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ Amérique faba la yan ayiwa bi ye sibiridon ye n'o ye novembre kalo o tile 11 na ye an b'a fɔ o jɛmukan o kɛnɛ kɔni o sigira nin waati kɛrɛnkɛrɛn na bi ye a ta ko ayiwa 457 na ye an bɛ sɔrɔ Bamako fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana radio parisien kan Tominia n'o ye San Mara ye an bɛ sɔrɔ fana ayiwa Gawokaw fɛ n'o 106 o ni tomi kelen kan 106.1 FM an bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara ayiwa n balimaw an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani fɛn fɛn bɛ k'an mafilɛ walima k'an lamɛn fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye an ka bi ayiwa babu o bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnna EDM n'o ye Mali ayiwa cɛkɛda dɔ ye min ka baara ɲɛsinnen don jiko ni kuranko kan aw yɛrɛ b'a dɔn kabini ayiwa sunkalo waati la fo ka na bila ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na kuran dɛsɛ a n'a degun a bɛ sigida kɔnɔ jamana fan bɛɛ la don o don ayiwa dɔw b'a jira ko kuran bɛ tigɛ tile bɛɛ kuru la u t'a sɔrɔ fo ɲɛ 2 walima 3 kɔnɔ a degun a kɛlen bɛ ka caman hamina ko jamana kɔnɔ ye ayiwa o don n'o ye dɔgɔkun 2 tɛmɛnen Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jiko ni kuranko la ale bɔra ka kuma jabaranin na ka gɛlɛya minnu b'a cɛkɛda kan jamana kɔnɔ nka jamanadenw bɛ min ɲinina sisan o ye hɛrɛ de lafiya basabu a degun kelen bɛ ka se caman ma sigidaw kɔnɔna ani baaradaw bololabaaraw ani kɛnyɛrɛye wɛrɛ caman bɛ yen u tɛ se k'u ka baara kɛ basabu kuran tɛ yen yira k'a fɔ fana ko kalandenw n'u bɛ kilasi kɔnɔ ayiwa hali kuma galama min bɛ ekɔli karamɔgɔw bolo n'u bɛ kuma kalandenw fɛ olu bɛɛ bɛ tigɛ ka sababu kɛ kuran dɛsɛ kɔsɔn ayiwa aw hakilina ye jumɛn ye ka ɲɛsin ni kurantigɛ banbali min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ nin y'a kalo caman ye mun de bɛna kɛ aw fɛla ye jumɛn ayiwa bi an ka babu nin an bɛna kuma falen kɛ o la sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ka sɔrɔ ka segin k'an ka dunan bisimila ani ka kuma di fana an ka lamɛnbagaw ma. Coffee
ayiwa an balimaw a n'u wula an ka foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnamana minnu fana bɛ ka mafilɛ nin waati nin na fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye an ka bi jamukan o bɛna lase ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ kɔrɔlen na i n'a fɔ ten n y'a fɔ cogo min na jamukan daminɛ na an ka bi babu a bɛna tali kɛ kurantigɛ banbali min kan a n'a degun n'a tɔɔrɔ sigidadenw baaradaw bolola baarakɛlaw ani fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni kuran ye Mali kɔnɔna na barisabu ni kalo dama na a degun bonyana kosɛbɛ kuran tɛ ka sɔrɔ ye don o don kuran bɛ tigɛ ayiwa o kama minnu b'a fɛ k'u da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ a nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu fila kelen fila wɛrɛ fu kelen fila wɔɔrɔ tan ni kɔnɔntɔn fu kelen fila ani 70 ayiwa a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'a y'an ka Facebook page ye n y'a fɔ cogo min na an ka bi dunan o bɛna kɛ monsieur Jean-Marie Sangare ale ye ministre kɔrɔ ye Mali la a ye baara kɛ ka tɛmɛ ni ayiwa EDM fana n'ale de ko an bɛna kuma o de kan bi na ayiwa a bolo filanan na an bɛ tila ka kuma ni an balimakɛ fana Alexis Kalanbere n'ale ye kunnafoni kɛnyɛrɛ gafe sɛbɛn n'a bɛ wele ko Mali Tribune ka bɔ Bamakɔ Mohamed Mamata fana o fana bɛna k'an bolo ayiwa nɛgɛjuru kan nga yani an ka tɔw bisimila an bɛna baro daminɛ ni an balimakɛ monsieur Jean-Marie Sangare monsieur Sangare i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ ba alhamdulillah an bɛ Ala tanu ayiwa i bisimila an ka kɛnɛ kan n y'a fɔ cogo min na nin ye a kalo dama dama ye ni kuranko ni a kɔni gɛlɛya bɛ ka bonya ka taa fɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn degun bɛ a baarakɛda yɛrɛ la n'o ye EDM ye ayiwa minisiri fana min jantolen bɛ jiko ni kuranko la ale fana bɔra ka kuma jabarani na gɛlɛya minnu bɛ a cɛkɛda kan a y'o ɲɛfɔ ayiwa u ye hakilina fana di ko baaraw bɛ ka kɛ yaasa nɔgɔya ka don a ko la nka an bɛ yɔrɔ min na hali bi a gɛlɛya nin kɔni a degun a ma ban dɛ barisabu bɛɛ bɛ k'a fɔ don o don ko kuran bɛ tigɛ kɔrɔlen a tun bɛ kɛ fangaw tɛmɛnen kɔrɔ o tun bɛ kɛ tilema waati de bon n'o waati tɛmɛna kuran bɛ sabati mɛ ɲinan ta a bonyana kojugu ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ gɛlɛya min bɛ EDM kan bi bi la ani kurantigɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ i bisimila. D'accord moi n b'i fɔ i ka ɲininkali la mais fo ka sɔnni an ka don kuma la ka essayer ka réponse di mɔgɔw ka ɲininkali la fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu kuran dilancogo la. Énergie bɛ kuran sɔrɔ sira saba de fɛ sira saba a yɛrɛ ka centrale b'a bolo o y'a yɛrɛ ta ye ji b'o la minnu bɛ fonctionner pétrole la gasoil ou fuel olu b'o la énergie bi bi na in na u ye ci bila mɔgɔw fana ma minnu ye centrale tigiw ye mais olu ye kɛlɛ ye o ye olu fana olu ka centrale sigilen bɛ yɔrɔ dama dama la Bamakɔ n'a Lamini na olu fana bɛ kuran dilan ka feere énergie ma a sabanan ye min ye énergie bɛ kuran ta mɔgɔ minnu fɛ ɔ olu fana n bɛ se ka n da don a la teliyara Côte d'Ivoire b'o la société min sigilen bɛ Manantali énergie ko géreli la n'o tɔgɔ ye ko Sogem n'o bɛ centrale Manantali Felu ani Gouina olu de b'o exploiter énergie bɛ kuran sa olu fana fɛ opérateur privé malien dɔ fana bɛ yen o fana y'a ka centrale dayɛlɛ Kayi mara la o tɔgɔ ye ko Albatros énergie bɛ kuran sa o fana fɛ ani laban wɛrɛ bɛ yen centrale solaire dɔ bɛ yen ko Akro énergie Akro olu bɛ kita énergie bɛ kuran sa olu fana fɛ donc ni yɔrɔ saba de ye kuran bɔ sira ye pour que ka se ka kuran sɔrɔ ka transporter ka taa ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais n bɛ préparer la tigɛ a ko la n y'o min fɔ nin ye o ye dugu minnu tugulen don ɲɔgɔn na kuran sira fɛ i b'a ta Sikaso ka na Kucala ka na Segu ka na Bamako ka taa Kita ka taa se fo Kayi olu tugulen bɛ ɲɔgɔn na sira filanan bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire fana ka na o bɛ bɔ Sikaso ka taa Buguni ka na Sanankɔrɔba fɛ mais a jɔlen bɛ yen fɔlɔ a bɛ fɔ de ma ko réseau interconnecté donc Mali fan tɔw bɛ yen énergie bɛ yɔrɔ min na mais olu tugulen tɛ ɲɔgɔn na a bɛ fɔ olu ma ko centre isolé
misali ala Moktibola Sambola Tombouctou Gaobola olu n'u ka centrale do u yɛrɛ u ka du la olu tɛ mɔgɔ ci wɛrɛ alimenter n'olu yɛrɛ tɛ donc nin de ye a situation ye fɔlɔ mais n'i ye jateminɛ t'a fɛ kuma b'i bolo t'a fɛ i b'a kɛ to t'a fɛ n'i ye jateminɛ sisan i ye min fɔ i ka kuma la ko courant tigɛlen bɛ fan bɛɛ o ye tiɲɛ ye réseau interconnecté kan fɛn fɛn tugutugulen bɛ ɲɔgɔn na n'i ye sira saba min fɔ courant bɛ bɔ min fɛ perturbation b'o bɛɛ la mais minnu fana centre isolé minnu kelen n'u ka centrale don olu fana perturbation b'olu la olu caman ba courant min bɛ di olu ma o origine ye thermique ye o bɛ bɔ pétrole de la o kelen-kelenninw bɛ centrale solaire fitininw bɛ ka fara a kan donc bi bi in na ka kuma ramasser énergie bɛ lahalaya min na bi n ye a ta ko minɛn fɛn fɛn sigilen don fɛn fɛn bɛ se ka courant di a y'a san o a yɛrɛ y'a produit o o bɛ se ka taa fo mégawatt ye puissance unité de o bɛ taa 800 ni kɔ la énergie yɛrɛ ta ye min ye min y'a yɛrɛ ta ye o bɛ 300 bɔ a bɛ min bɔ centrale de location na ye minnu wele k'u kana ka centrale n'a b'u ka courant ta u louer olu bɛ taa 190 na a b'a san minnu fɛ Côte d'Ivoire ni Sogem ni a tɔw olu bɛ taa 320 ɲɔgɔn na n'i y'a jateminɛ sisan groupe minnu sigilen don a kɛra pétrole ye o a bɔra ji la o min sigilen don énergie bolo a bɛ maliyɛnw mago ɲa mais min sigilen don n ye 800 min kɔfɛ o tila fila ye o tila filanan in dɛ o de c'est ça qui est disponible c'est ça o de bɛ se ka fonctionner donc n'i y'a jateminɛ sisan 800 in kɔnɔna la 400 de bɛ yen min bɛ fonctionner o bɛ faamu parce que groupe dɔw bɛ tiɲɛ u bɛ dɔw bila réparation na mais n'i y'a jateminɛ kɔni 400 ɲɔgɔn o ça c'est disponible nka kuma lasurunya la minɛn min bɛ énergie bolo bi a kɛra ta ye o a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ta ye o a bɛ Mali courant a bɛ réseau interconnecté courant ko a b'a ɲɛnabɔ bon n bɛna information wɛrɛ d'i ma min b'a to i b'a faamu centrale ninnu na n ye min fɔ n'i ye a 100 sara la production min bɛ bɔ pétrole la o bɛ se ka 53 ɲɔgɔn bɔ ne yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka o de la ni ye énergie ta ye dɛ ni ye énergie ta ye n'i y'a ta min bɛ bɔ pétrole la o bɛ 53 bɔ min bɛ bɔ ji la o ye 46 ye o ye énergie ta ye o ye énergie ta ye donc mais n'i y'a ye gasoil ko kuma bɛ ka caya bi parce que gasoil yɔrɔba de bɛ énergie ka consommation na bi n'i ye gasoil ta sisan énergie ka besoin bɛɛ n'i y'a bɛɛ ta min bɛ fonctionner gasoil la o y'a kilancɛ yɔrɔ ni gasoil tɛ yen jagoya courant bɛ tigɛ o kɔni ayiwa donc kumaba in bɛ fɛn fɛn kan k'a fɔ ko groupe tɛ yen ko groupe tɛ yen o tɛ dɛ taji ko don k'a fɔ ko voilà k'u tɛ marché u bɛ marché dɛ hali n'a sɔrɔ problème bɛ dɔw la nka taji ko de y'a problème ba ye bi ayiwa an bɛ segin ka na kuma di ma i bɛ hakɛto to nɛgɛjuru kan an balima fila bɛ ka bɔ Bamako olu bɛ nɛgɛjuru kan an balimakɛ Usumani Kojo ani Sanba Tarawele an b'a daminɛ Usumani Kojo i ni wula ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen ayiwa an bɛ babu min na i yɛrɛ y'a kɔrɔfɔ kan mɛn ani monsieur Jean-Marie Sangare ale ye ministre de la communication kura ye ale bɛ nɛgɛjuru k'an bolo yan ayiwa a ye baara kɛ ka tɛmɛ fana ni énergie du Mali ye a bɛ k'a ɲɛfɔ ayiwa ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase a ma walima hakilina jumɛn b'i bolo k'a lase
ayiwa gɛlɛya ko ni courant dɛsɛ ni ka énergie fɛ an ka lamɛn EDM fɛ. Bon m'aw fo ɲininkali min bɛ ne bolo awɔ o ye énergie baarakɛlaw awɔ ani Mali état yɛrɛ k'a tɛngu la quoi groupe ko in est ce que ko laban ta de don wa ayiwa o ye ne ka ɲininkali fɔlɔ ye ne ka faamu na an tɛ groupe dilan kelen gasoil tɛ produit an fɛ yen an ka courant mana siri o fɛn fila la fɛn min t'e bolo e ka jamana courant sirilen don o la o bɛ laban ayiwa ɲininkali gɛlɛn parce que i ye groupe a ye gasoil suɲɛ a m'a suɲɛ o ni gasoil la baara de bɛ yen seulement ne bɛ ministre kɔrɔ in ɲininka olu ye temps minnu ta EDM kɔnɔ bon n t'a dɔn n'a tun bɛ ministère la ou bien EDM kɔnɔ est ce que u miirila dɔn ale tun ye ministre de la communication kɔrɔ de ale tun ye ministre de la communication kɔrɔ de nka a ye baara kɛ ni EDM fana ye ka tɛmɛ o de don t'a fɛ kuma voilà o ye fɛn groupe ko in ne ka faamu na dɛ ko laban ta kɔni tɛ u b'a fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ baraji ko ani énergie nucléaire ni pando ne yɛrɛ ka base ba in ye pando ko in de donc u b'u ɲɛsin pando ko ni baraji ko ninnu ma sinon gasoil ko in tɛ laban hali san wɛrɛ gasoil tant que gasoil ko kelen de don ni problème kelen de bɛ yen dɔ b'a fɔ n y'a sɔ dɔ b'a fɔ n m'a sɔ wa ye n'a bɛ yen de o kɔni ayiwa donc tant que n'a ma bɔ gasoil ko in kɔni na an bɛ mɛn dɛ o kɔni ye ne hakilina ye ayiwa an bɛna i ni ce o la kojo an bɛna kuma di Samba Traoré ma Samba i ni wula Samba wa i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di Bati foyi t'u la ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ awɔ n bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn ayiwa kuma b'i bolo d'accord n bɛ i fo n bɛ invité bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamari Sangare diyara n ye kosɛbɛ i tulo b'i la d'accord komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ale ye baara kɛ énergie kɔnɔ ka tɛmɛ ani a ye ministériya fana kɛ donc a bɛ dɔ dɔn a ko la kosɛbɛ ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali fila kɛ ɲininkali kelen o fɔlɔ o ye fɛn min ministre da bɔra ka se groupe marsiliko ni fiyoli ye k'o de da ka nɔgɔ ka tɛmɛ gasoil kan donc hali ni ko suyɛnni bɛ kɛ ko suyɛnni kɛ ka di gasoil la ka tɛmɛ o kan donc an de bɛ se ka gasoil ko in tɛ kɛrɛfɛ cogo di fɔlɔ pour que ka segin ka na fiyoli ko in na fiyoli ko in min ni ministre yɛrɛ ka fɔ la o suyɛnni fanga ka dɔgɔ ani fana k'o de consommation fana ka nɔgɔn énergie jamana ne yɛrɛ bɛ fɛ k'ale ɲininka jamana bɛ se ka mun de kɛ pour que ka segin ka na fiyoli ko kɔnɔna na o temps kɔnɔna na tuma min na ni an bɛ ka consommer o de parce que ale yɛrɛ ko ko an bɛ consommation min kɛ ko tilancɛ ko bɛ pétrole la donc i b'a ye toujours a kuma ka ca suyɛnni ko bɛ sen na juru bɛ énergie la a bɛ tan jamana bɛ se ka mun de kɛ ka segin joona ka to fiyoli in kɔnɔ pour que an ka se k'an débrouiller kɔnɔ ani fana k'i projeter ɲɛfɛ mun na bɛ se ka énergie solaire ko ko programme ko a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'o ɲɛɲini cogo di walasa an ka bɔ fɛn fɛn tɔgɔ karibiri an ka bɔ o kɔnɔ ka yɛlɛma sira min ni siniɲɛsigi b'o de la ni jamana ka lafiya b'o de la o ɲininkali fila. Kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma n'o ye monsieur Jean-Marie Sangare ayiwa monsieur Sangare i bɔra ka Usumani Kojo ani Samba ka ɲininkaliw lamɛn sisan jaabi jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin o yɔrɔ fanfɛla la monsieur Sangare. Mohamed ni Kojo ka kuma faamu ko ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ groupe ko in gasoil ko in ani pétrole ko ko n'a sɔrɔ o bɛ laban ne ma fili. I bɛ se ka segin a kan. A ka kuma kɛra de ka ɲininkali kɛ ko est ce que groupe ko in bɛ laban. Awɔ. Komi an tɛ pétrole t'an fɛ yan. Awɔ ani gasoil ko awɔ. Ko est ce que o bɛ laban. Bon i b'a o jaabi ka nɔgɔ. N'i ye Mali yɛrɛ ta n'i ye an ka jamana ta. Potentiel min bɛ jamana in kɔnɔ n'a dɔnnen don kabi Modibo tile la o ye courant min bɛ dilan ni ji ye donc ça c'est le potentiel hydroélectrique mais faamuyali la a ka faamu k'a fɔ ko baraji kelen jɔli a ma nɔgɔn sira si fɛ a ma nɔgɔn a ressource a wari ɲini na a ma nɔgɔn baraji yɛrɛ jɔli la. Awɔ ni baraji bɛ jɔ a bɛ jateminɛ de k'a fɔ ko ji de bɛ minɛ donc ni ji minɛna o de ye lac de retenue ye o bɛ yɔrɔ caman inondé caman bɛ tunu donc baara min don a ma nɔgɔn
mais min faut tiens do ni te pétrole produit pour état jamana e pétrole te boyga jamana la ni nous silendo pétrole consommation de la antenne mobile la o te énergie o te mobile ni moto be bolo bon o dum be fonctionner carburant la bon a problème ko ni minni amba ni do ta boila parce que minga no carburant ni carburant ko aka no il be ka central joka ban a moment joka ban en 2-3 ans mi me 100 ans duru ke barrage ko la donc Mali flé ni si comme investissement on te sait mobiliser tout mabe ni problème keru dala alors qu'on a un taux de croissance chaque année kata sanglé na kata sanwre la on a besoin be yele kemesara be yele tanduru fomo au fora donc ni jania jatemne sa sanduru kono na zoro yi mugo be kemede la sanduru kono bita kemefla la o sanduru kono ka fo kebe warni ni soro ka central courage a se ka jo tuusila ni carburante o de ka telala ngao kuma na soro fa ko jo afo chugo mina nam carburante ji ko na ko barakelaw doka uluka fen ko gasoil ka soro ministre ya kuma fo ma chama fo ko fuel dakari ni gasoil aywa a dlantola fana o courant sene foro nun dlantumani atumbe tani fuel le muya to fanga o maseka sigi korolen na fuel min dakari barsabu petrol me bo walma gasoil me bo Senegal kana Mali la abe bo jamana wara kana a warkacha abe sa yoromna ina fo petrol me bo o sene foro la chugomina atenate fakata temesra wara de fa ka dlan ka soro ka di aywa munde kama fuel be se ka sa adakadi halibi odunte ka nya soro jamana kono ibse ka doni fo yoro fo fela la on do fo la ne bela moment mena kuma do si ne bolé énergie là en 2007 ne tra ne de folokera malien mi projet géré par central jo par un privé sira ko rom metana a promoteur burkinabé do Sogli o de kera expérience follow en Mali kono ka fuel utilisé donc fuel coin ne ba don a problème mi fuel pétrole body nous est pétrole taka raffiné ka fembe boila i kérosène i super nous est fembe boila ko tore a tobe ke ko goudron o le fuel donc o daga no pétrole body mais à solide de manro comme à utilisation ni industrie baute ni usine baute ni centrale baute mo kita utilisé à solide manro donc les centrale ni jora sira ko mbegetana a contrat ani énergie de carburant centrale fonctionnera fuel follow mununa camion follow mununa ne fuelier après ou désera ou désera encore comme fuel et qualité qu'a donné gasoil il vous a fait de tourner fuel là ou c'est qu'à tourner gasoil là mais ça me tourner gasoil là ou c'est qu'à tourner fuel là c'est comment il va moi nya famia donc nous désera fuel là ou bien le gasoil aussi fait parce que désera canana à mon quelle raison c'est parce que rupture de béca approvisionnement central sana mindalaka oui central wa wole ko central bit 1 balengi o pene jora akama pour que fonctionner fuel là kosobe mais quand on veut fuel ko la forme au cadon technique de même pas faut quand même pétrole bodo ni central commencer à tourner naï a manque jo na jora dro moteur corona bébé colmati ça agri colmatera faut qu'à démonter tout qu'à nettoyer qu'à changer donc central ma d'abord joli kama donc nous sommes ma d'abord joli kama yoro au approvisionnement mangake problème là quel problème de central be immobilier même quand tourner sans gono qu'à jo maximum 10 heures par an notre jo mais quasiment 10 heures par jour yoro etchenene au famira bon desserrer d'eau parce que femindo qu'a faut comme on va utiliser en grande consommation au tech négre comme miri là
centrale usine damandamaw de kuma kuma utiliser maintenant boro la edem ya ka centrale ko na centrale be jo ka dabo kama pour que ka tourner fuel la mimba to ou ka facture diesel carburant be maintenant il peut marcher di mo mima na masi ni tna mo to courant tigela ibe la wanga gasoil kanga kala de ayo ore problème budala mais ou gasoil ça mina bi ou reka centrale uteo centrale de location nous les deux parce que le groupe Pikini ni nous nya fongo nous silendo boma ko na tapela yo fongo on devait fonctionner gasoil donc moi la souria là il y a des problèmes d'approvisionnement ore bato ou be fuel black ka gasoil parce que gasoil sur li kan parce que consommateur ou kacha amala ketuo na gana tuo ibe d'autres gasoil stock be nimbulo botata exact ga groupe ko na kala marche aywa mais à ce moment là donc il y a ko dabo mingama il y a dabo mingama avec to kaje aywa ambalma ke wore ba mbulu nege juruka no e alzuma togoe ka bo malla alzuma inula anula iga kenen somo bedi basi foita alhamdulillah ay amala tano ibisima kuma bi bulo ibismillah bon kuma mbe mali den bela jelen fo o jarawe katla la kanga jamana baski amina iligali flare be ne bolo ka tengu mbalma kema awo atlo iligali folo e mi folo la ni kuran ku be tige ina fo worobina be cogo na o b'a fɔ bon ni qualité a bɛ ni heure la ni yɔrɔ la donc a bɛ tigɛ ni yɔrɔ la ni heure la bɛn bi i labɛn ka bɛn ni o heure kelen de mais ni courant tigɛ problème kɔni tɛ parce que an b'a dɔn o bɛ baara la o tɛ problème mais munna o t'a fɔ ten ka sude maaw la a y'a labɛn an bɛ voilà an bɛ courant tigɛ ni heure la donc a bɛ na ni heure la ni a fɔra sisan bɛɛ b'i labɛn ka bɛn ni o de ye n'o tɛ courant tigɛ in a ye baara min da frigotigiw kan Modibo ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn parce que courant bɛ tigɛ tuma dɔ la sɔgɔma 6 heures fo 18 heures ou bien 17 heures donc siga foyi t'a la bon a dɔw bɛ yen i n'a fɔ n balima minnu bɛ sɛ baaraw kɛ a ye tiɲɛni don mɔgɔ caman kun donc an b'a ɲini kuran ɲɛmɔgɔw fɛ ni kuran bɛ tigɛ u ka heure fɔ donc mɔgɔw ka i labɛn n'o heure ye pour que tiɲɛni a kana dama tɛmɛ quoi n'o ye ta a ye tiɲɛni don mɔgɔ caman kun dɛ. ayiwa o fɔra mɛnɛ. ɲininkali filanan. kuran bɛ tigɛ tuma dɔ la heure 12 ou bien heure 10. tile kɔnɔ. mais o bɛɛ la ni kalo sara. ni dɔ ma fara facture kan dɔ tɛ bɔ a la. donc n ma se ka o yɔrɔ in de faamu quoi. n'o tɛ baarakɛla heure 12 baarakɛla min kuran min utiliser a bɛ sɔn ka caya dɔɔni dɛ. ayiwa. voilà n fɛ ka o ɲininkali kɛ n bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo. ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ Togo. merci Togo. ayiwa an bɛna kuma di an balimakɛ Konima Kumare ma ka bɔ Mali la fana Konima i tulo bɛ na. an tulo b'i la. ayiwa i ni fama i bisimila kɛnɛ kan. an bɛ maliyɛn bɛɛ fo. kɛra da fila yɛrɛ. ka maliyɛn ka voix de l'Amérique lamɛnbaga bɛɛ fo. o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. kuranko in kɔni vraiment an kɔni an sɛgɛnnen don très franchement. n'a fɔra ko e bɛ ko kuran bɛ tigɛ i bɛ se ka 8 heures 10 heures kɛ i tɛ kuran sɔrɔ et puis fana i ka facture bɛna a bɛɛ i kun kan ka unité kɔrɔlen min sara o facture de bɛna ka na d'i ma toujours k'o fana sara vraiment an kɔni tɛ ka fɛn kɔni faamu a la. mais ne kɔni b'a kɛ mɔgɔ min ye kɔni vraiment ni jamana n'a bɛ nin bolo la kɔni le premier responsable o kɔni ye président de la république n'o ye colonel Assimi Goïta ale de kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka nin ko ninnu bɛɛ ban quoi. parce que an t'a faamu ko carburant ko don an t'a dɔn si c'est vrai ou bien si c'est pas vrai ko groupe de sanna ko de nana ko o ma ɲi an t'o dɔn n'o ye tiɲɛ n'o tɛ tiɲɛ ye an kɔni bɛ dugu kɔnɔ très franchement an bɛ dugu kɔnɔ dɛ. voilà. ayiwa i ni ce o la
Ayiwa monsieur Sangare bɛ nin jaabi sisan n bɛna kuma d'a ma yanni n ka kuma di monsieur Sangare ma i yɛrɛ y'a fɔ ko ayiwa maa minnu bɛ courant nati énergie ma ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ta Sogem b'a la Selenge Albatros ani Acro ayiwa olu cɛla ye an tun ye a lajɛ courant hakɛ yɛrɛ min tun kan ka kɛ énergie bolo ka fara minnu b'a d'a ma n'a yɛrɛ ta i tun ko k'o ye 800 ayiwa a tɔw ta o ye ayiwa 300 ye nka énergie yɛrɛ bɛ min u mago bɛ min na u bɛ min kɛ o ye 400 ye nka an bɛ yɔrɔ min na sisan courant bɛ sɔrɔ ji la fɛn ninnu fɛ o bɛ cogoya jumɛn na n'i ye Manantali lajɛ ka Selenge fana lajɛ waati dɔ kɛra a fɔra ko Selenge baaraw jɔra barisabu san tɛmɛnen nin bɛɛ kɔnɔ a labɛn ma kɛ ka segin ka a lajɛ san caman kɔfɛ u ye baara minnu kɛ Kayikaw courant ko tun nɔgɔyara u fɛ nka olu fana fɛ a gɛlɛyalenba de bɛ yen sisan tuguni ka kɛ i n'a fɔ Bamakɔ ani an balimakɛ bɔra ka min fɔ sisan ayiwa courant bɛ t'i ka feere i bɛ kalo kɛ i tɛ courant sɔrɔ a ɲɛ ma mais kalo mana sa u b'a fɔ ko wari hakɛ min t'i bɛ sara kɔrɔlen o de bɛ sara o bɛ se ka faamuya cogo jumɛn o kɔrɔ kɛ fili dɔw b'a yɔrɔ dɔ la walima majɛ dɔ don i bɛ se ka mun fɔ yɔrɔ fan fɛ i bisimila. D'accord, Mohamed, merci. Ɲininkali b'a daminɛ facture ko la parce que effectivement o bɛ mɔgɔ caman intéressé. Effectivement, n'i ye temps de coupure ta par jour et par mois, mɔgɔw hakili kɔni bɛ k'a la de ko dɔ bɛ bɔ facture. Effectivement, ni facture nana comme i kɔrɔlen don comme courant bɛ di 24 heures sur 24 a bɛ maa dabali ban. Ne bɛ se ka min fɔ la, c'est que énergie direction commerciale u ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na parce que c'est une question de bon sens ni courant min tɛ min jeni n'o i y'o hakɛ sɔrɔ k'i k'o sara a tɛ faamu mais a bɛ fɔ tuma bɛɛ c'est un problème récurrent a bɛ fɔ tuma bɛɛ a ma daminɛ bi a bɛ fɔ tuma bɛɛ donc il faut qu'il regarde peut-être tuma dɔ la ne kɔni ka jate la tuma dɔ la relève tɛ kɛ ni relève ma kɛ machine bɛ estimation de kɛ sur les la moyenne que sur les 6 derniers mois de consommation a b'o k'i kun mais a bɛ régulariser kɔfɛ ça je sais que n'u kɔni ma don ka taa mɔgɔ ka compteur relevé o de bɛ kɛ u mana n'u y'a fɔ k'u ma se ka relevé machine bɛ estimation dɔ kɛ k'o facturer kun donc n'u taara relève kɛ ka index yɛrɛ lajɛ a bɛ corriger mais n'i kɔni ka facture dir'i ma a wagati la k'a fɔ ko e de bɛ 6000 sara tuma bɛɛ san ka di san man di e bɛ 6000 sara aw kurantigɛba in na k'i ka 6000 sara tuguni a faamuyali ka gɛlɛn donc maa ɲini direction commerciale u k'a ko lajɛ parce que olu de bɛ se ka réponse di mɔgɔw ma min b'a to nin bɛ kɛ. ayiwa caman ka compteur bɔlen bɛ u y'a tigɛ ka b'u ka so kɔnɔ k'a da ko u tɛ ka wari sara ka sɔrɔ i bɛ taa dɔ sɔrɔ ji tɛ ka na courant tɛ ka na nka u bɛ wuli ka taa compteur bɔgɔti ka so kɔnɔ. ayiwa n'i bɛ taa ladon fana wari wɛrɛ de bɛ bɔ ka sara o wari fɛn fɛn bɛ minɛ ayiwa clientw fɛ ani baarakɛdaw fɛ o wari bɛ taa min n'a fɔra ko juru b'u kan na taji sɔngɔ ka gɛlɛn ni minisiri yɛrɛ bɔra k'a ɲɛfɔ jamanadenw nka mɔgɔw tɛ se k'a faamuya ko Bamakɔ kɔnɔna na ko bolimafɛnba minnu bɛ na ni taji ye k'o bɛ se ka tunu a y'a ɲɛfɔ cogo min na ayiwa sinon n'i y'a lajɛ kare kɔnɔna na caman b'a dɔn ko caman bɛ courant sonya u b'a tugu ɲɔgɔn na o bɛ fɔ n ko o bɛɛ n'a ta ayiwa nin kɔni fo ɲɛ de ka sɔrɔ a la sa de o tɛ wa. mais Mohamed ne bɛ min f'i ɲɛna effectivement question dɔw bɛ yen ça c'est des questions techniques o solution bɛ sɔrɔ o la parce que mɔgɔ minnu bɛ facturation kɛ u kan ka se k'a dɔn k'a faamu problème min b'a kɛ ni problème t'a kɛ fɛnɛ et puis faire une communication de masse ka mɔgɔw ladɔnniya fo mɔgɔw ye nin de bɛ se ka nin kɛ mais min ye tajiko ye Mohamed ni mas san wɛrɛ kɔ fɔ parce que problème wɛrɛw bɛ yen n da bɛ fɛ ka maga la sanni an ka tila kuma la o ye problème technique wɛrɛw de ye minnu jɔlen don minnu ma se ka lase minnu ma laban min b'a to taji consommation ka bon énergie ka production donc i t'a dɔn kuma dɔ la sisan ko n bɛ tɛmɛ n'a ye rapidement ko énergie nucléaire
Karamɔgɔ ne kɔni bolo an k'o sen bɔ a la ça c'est notre débat technique ayiwa sisan da donna solaire ko kuma la awɔ an bɛ segin ka na monsieur i bɛ hakɛ to sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ni laseli ye ka sɔrɔ ka segin ka na kuma di an ka dunakɛ ma. Kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an balimaw a y'aw bisimila hali bi an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan a bɛ sen na nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛna ni sange 38 Washington DC an ka soba kɔnɔ studio 10 la. Ayiwa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page an ka foli bɛ an lamɛnbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana bɛ k'an mafilɛ nin waati nin na fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page. Ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka balimakɛ ma yanni an ka kuma di monsieur Sangare ma ayiwa a dɔnbaga dɔ fana b'an bolo n'o y'an balimakɛ Mohamed Mamata Toure ka bɔ Bamako. Ayiwa an bɛ segin ka na kuma di olu ma Mohamed Mamata i ni wula. N tɔgɔ n b'i fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'an profiter ka an ka président ni an ka directeur fo n'o ye Jean-Marie Sangare ye n tɔgɔ n bɛ profiter ka Jean fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la n'i ye courant ko fɔ jamana in kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ Jean est l'homme sans tâche Eden baara kɔnɔ courant ko kɔnɔ a b'a dɔn a b'a kɛ ka ɲɛ maa si tɛ se ka a tɔgɔ jugu fɔ a la a y'a kɛ ka jɛn ou bien a y'a kɛ ka tiɲɛ et puis maa min don fana maa tilennen don a bɛ tiɲɛ de fana fɔ donc n bɛ da o ma fɔlɔ. Ayiwa yanni ka segin monsieur Sangare ma ayiwa Mamata e yɛrɛ min ye ayiwa dugudentɔ dɔ n'o ko an ko Maliko ani kɛnyɛrɛ baara fanfɛla la fana énergie ka courant-tigɛ nin a degun bɛ ka kɛ baaradaw kan cogo min na e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna o ko fanfɛla la bari sabu caman ka laɲini ye ni courant sɔrɔla a b'a to u b'u ka baara dafa nka nin waati nin kɔnɔ caman de bɛ kasi la dusu kasi la ko foyi de tɛ se ka kɛ n'a fɔra ko i tɛ se ka courant sɔrɔ tile kɔnɔ hali l'heure 4 wala 5 la o baara cogo a ka gɛlɛn u ko fɛn bɛɛ de jɔlen don ayiwa e bɛ se ka mun fɔ o la. N tɔgɔma i ye o min fɔ o ye tiɲɛ mais maaw ka fɛn kelen faamu énergie courant dibaliya ni bɛɛ tɛ ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ dengun kɔnɔ nin wagati in na a bɛɛ gulonnen don fɛn kelen de la o fɛn fana o ye mun ye o ye wari ye bara taji tɛ se ka sɔrɔ ni wari tɛ
machine minnu bɛ o entretien tɛ se ka kɛ ni wari tɛ appareil minnu kan ka falen ni ka yɔrɔ renforcer a si tɛ se ka kɛ ni wari tɛ donc ni wari tɛ yen nɔ donc wajibi de don degun bɛ na gɛlɛya bɛ na taji ko yɛrɛ n'i y'a lajɛ central minnu bɛ yen nɔ a kɛra edem ta ye o a kɛra minnu b'a a feere edem ma o i b'a ye k'a fɔ bi gɛlɛya b'u u yɔrɔ ka taa taji ta fanfɛla la donc mun nana ni o gɛlɛya fana ye donc an y'a ye k'a fɔ ministre bɔra ka kuma edem syndicat bɔra ka kuma minnu fana bɛ na ni taji n'o ye jagokɛlaw olu fana kumana donc fɛn fila tɛ munumunu kana kɛ o yɔrɔ la musaka ko de don bon o musaka ko fana a bɛ ka fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko jamana marabaga ko ye miliyariw bɔ ko ka a di wagati dɔ la ko ka taji k'a la donc maintenant o taji kelen groupe dɔw fana nana pour que ka se ka dɔ ninnu fana ma dɛmɛ olu groupe fana ko dɔw jenina dɔw yɛrɛ o si fanga tɛ u la ɔ yɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ courant di ni ji ye par exemple ministre da magara fɛn caman na n'i ye selenge ta bi selenge wagati dɔ kɛra a la selenge turbine entretien kun kan ka kɛ mais an bɛ ɲininkali kɛ a kun dira entreprise dɔ ma marché bɛɛ kun fɛngɛna mais a tilala ka jɔ k'a fɔ ko u yɛrɛ bɛ a kɛ o baara fana o kɛra wa a ma se ka kɛ wa an b'a ye k'a fɔ ko ensablement fana kelen don o fɛnw kɔnɔna na min b'a to ji fana min kan ka na ka baraji fɛngɛ ka turbine munumunu ka courant ɲɛnaman bɔ o fana tɛ ka se ka sɔrɔ donc ça veut dire que en un mot kunu selenge kun bɛ courant min di ani bi a bɛ ka courant min di est ce que kelen don extension fana bɛ ka kɛ ka fara o kan tuguni ntɔma i bɛ hakɛ to tiɲɛ don i ye min fɔ la nka ne bɛ ka sinsin yɔrɔ min na o ye degun min bɛ ka don kɛnyɛrɛ baaradaw la Mali la ni waati kelen kelen na ani bolola baara ninnu i bɛ se ka dɔɔni dɔw kan i bɛ dɔɔni dɔw kan wa ntɔma bi kɔni baara bɛɛ jɔlen bolola baarakɛla fɛn fɛn balo bɛ courant na bi ka taa soudelinkɛlaw la o ka na tailleur la o fo ka na se hali maa minnu bɛ bureau baara ninnu na ni a bɛ f'olu ma k'a fɔ ko cybertigi ninnu ni fɛngɛ même administration yɛrɛ i bɛ taa département ministériel caman na bi n'a fɔra k'a fɔ k'u ka hali photocopie kɛ ou bien ka document dɔ tirer a bɛ na ni gɛlɛya ye i mana taa an ka tribunaux kɔnɔ bi pour que kasoladen dɔ ka labila ka taa papier min kan ka labɛn ka tirer yen nɔ fana i b'a sɔrɔ coupure bɛ tribunaux kɔnɔna na donc maintenant gɛlɛya min bɛ yen nɔ dɔrɔn tɔgɔma a bɛ bɛɛ lajɛlen de kan bɛɛ de bɛ ka kule et puis gɛlɛya belebele dɔ fana bɛ yen kabini ministre bɔra ka kuma jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka énergie baarakɛla bɛɛ de kɛ zon ye ko énergie baarakɛlaw de bɛ taji suɲɛ u ka dɔn k'a fɔ maa damadɔw de bɛ yen minnu bɛ taji ko in kunna énergie baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ zon ye tɔgɔma donc u ka bɔ kɔnɔ amalgame dɔ créelen don bi hali énergie baarakɛla minnu bɛ taa k'u bɛ taa facture di u bɛ ka problème sɔrɔ o fɔra Somex fana ma a dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunun a sini n ka so yɛrɛ kɛrɛfɛ dɔw ko k'olu bɛ ka dibi de san mais dibi tɛ ka feere aw ma aw ka compteur ye min marqué wagati nin kɔnɔna na ni courant tigɛlen don o de bɛ ka ta ka di aw ma o courant tigɛlen compteur disque tɛ tourner o donc maintenant faama kelenw ka bɔ u ka population sensibiliser u ka se ka jamana kɔnɔdenw n'u hakili yira ɲɔgɔn na pour que bɛn ka se ka sabati danaya ka se ka sabati EDM baarakɛlaw ani population yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko EDM baarakɛlaw yɛrɛ u ka 10% min bɛ yen k'u bɛ compteur sigi u fɛ ko ka tila ka courant di maa wɛrɛw ma u bɛ congélateur ka fɛngɛ n'i tɛ fɛn mun kɔnɔ i bɛ fɛn fɔ a la fɛn mun bɛ se ka na ni gɛlɛya ni degun ye quoi o ye jamanadenw ka tagalan ye dɛ ayiwa i bɛ hakɛ to an balimamuso Maimuna madame Maiga Maimuna Garidigo ale bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Kayi ale ye dugudentɔ maa ye ani CNT maa dɔ fana ayiwa an bɛ taa Kayi k'an balimamuso madame Maiga i ni wula Maimuna nse Anura i Ture i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen nɔ ayiwa an ka bi babu a bɛ courant dɛsɛ n'a degun de kan Mali kɔnɔ barisabu Bamakɔ dɔrɔn tɛ hali Kayi yɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen an kumana ni caman ye o y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ fana b'u fɛ sisan waati dun kɔnɔ Kayikaw tun ye hɛrɛ caman sɔrɔ a la kurantigɛ baliya tun tɛ ka caya olu fɛ kosɛbɛ nka e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ bi bi in na kuranko nin kan aw ye mun de faamuya la voilà aw ye mun faamuya la fɔlɔ sani n ka kuma n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ n bɛ aw yɛrɛ fɔ aw ka wulikajɔ la n ce o la aw ye mun faamuya la dɔrɔn nin wagati in na a bɛ n'a fɔ kurantigɛ degun in fɛn de don a bɛna ban mais mɔgɔ bɛ yɛrɛ ɲininka mun de nana ni kurantigɛ ye bon n'i y'a jateminɛ hali énergie ka projet de loi min tɛmɛna CNT kɔnɔ
n'a fɔra ko ka wari voter k'a di énergie mɔgɔw ma ni mɔgɔ votera contre la membre bɛɛ ne kelen de don. J'ai été la seule personne à voter contre. Mun ne votera contre la parce que ne tɛ se ka jateminɛ mɔgɔ minnu ye wari dun baarada kɔnɔna la. Wari n'i y'a mɛn i bɛ juru ta k'a kɛ ka juru sara mɔgɔ bɛ juru ta pour que i ka bénéfice de sɔrɔ walima n'i ye juru kɛ ta ni énergie ye baara kɛ fo juru yɛlɛnna la mais mun de ye juru yɛlɛ minnu ye juru yɛlɛ olu balolen est ce que juru wɛrɛ kan ka ta k'a kɛ ka juru wɛrɛ sara donc ne yɛrɛ ka faamuya la o de la ne kelen kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min votera contre la donc à quelques mois seulement ni an nana ye ni problème fɛnɛ wulila tuguni mɔgɔ bɛ se ka nin bila mun minan kɔnɔ i bɛ nin bila fasoden juguya minan de kɔnɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ énergie la mɔgɔ bɛɛ tɛ ka mɔgɔ jugu ye mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman fɛnɛ ye mais service da la ni mɔgɔ cayara jamana kanu tɛ mɔgɔ min dusukun na ale bɛ jɔrɔ ni a kelen ka intérêt personnel de o de bɛ na ni nin ye n'i y'a ye wari bɛ ta k'a di mɔgɔw ma jamana kuntigi yɛrɛ Asimu yɛrɛ bɛ baara min na Mali ko la Afrique ko yɛrɛ la i tɛ se ka imaginer ko Mali bɛ wagati min kɔnɔna la wagati min na an bɛ guerre la an bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la ko wari bɛ ta k'a di mɔgɔ dɔw ma ko ka taa walasa jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ ka courant sɔrɔ parce que courant fɛn foyi tɛ se ka kɛ courant kɔ n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni courant jɔra dɔgɔtɔrɔso bɛ jɔ ni courant jɔra services bɛ jɔ ni courant jɔra hadamadenya yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ balo courant de la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u hospitaliselen don ni courant tɛ vie tɛ yen olu mɔgɔw bɛ yen hali ala ma taa da la dumuni n'i ye sɛw faga k'a bila frigo kɔnɔ ni courant tigɛra i ka nafolo bɛ tiɲɛ papier ko fosi tɛ ɲɛnabɔ ni courant tɛ donc ni courant tigɛra hadamaden na bi bi in na an bɛ wagati min na a bɛ n'a fɔ i bɛ fɛ ka dan de sigi a ka hadamadenya la jamanakuntigi y'a jateminɛ k'a fɔ awɔ Mali bɛ kɛlɛ kɔnɔ ne bɛ na min da ne ni jamanadenw an bɛna jɛ k'an ni da Kidali kan mais o wagati kelen kɔnɔ ka miliyari yirika ta k'a di aw ma k'aw ka taa groupe sa aw bɛ t'o sa ne ko mɔgɔ minnu filɛ nin ye n'u bɛ courant ko la dɛ nin ko ka nɔgɔn mɔgɔ da bɛ a la ni i minɛra ni nɔ b'a la a bɛɛ ka minɛ ka datugu i b'a dɔn ko dɔ bɛ jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ min ye kojugu kɛ ni o ma ɲangi a ɲangi cogo la o de bɛ na ni nin ye o mɔgɔ minnu ni bɛ ka bɔ ninnu ma jɔrɔ ni o ye quoi voilà mɔgɔ minnu bɛ a ko la dɔrɔn c'est très simple u k'u minɛ k'u datugu parce que faso kanu t'u la ayiwa dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko datuguli gansan ko t'a ɲɛbɔ barisabu n'i ye maa datugu hali a ka nafolo n'i bɛ taa nɔfɛ i tɛna se k'a sɔrɔ a ɲɛ ma ka juru sara ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Sɛki Jawara ale bɛ nɛgɛjuru kan a bɛna ɲininkali dɔ kɛ monsieur Sangare la Jawarakɛ i ni wula somɔgɔw bɛ di ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn kuma b'i bolo i bisimila ɲininkali min bɛ ne bolo fɔlɔ est-ce que an ka kurantigɛ in a kɔlɔlɔ bɛ groupe ko in yan parce que wagati dɔ kɛra an y'a ŋunuŋunu kan mɛn bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a fɔ ko président Alassane Dramane Ouattara a tun bɛ courant min di ko a ye dɔ bɔ an ka fanga la k'a sababu kɛ ko juru bɛ yen nɔ ka taa fo miliyari kɛmɛ ɲɔgɔn la bon ministre dun ka tɛmɛli la sira la a da ma maga o yɔrɔ la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka juru banna courant ko ta fanfɛla la ayiwa ma se ka don est-ce que o problème fana o kuma min fɔlen no ŋunuŋunukanw na bolo sanfɛ o kuma est-ce que yala o ye tiɲɛ wa ayiwa a bɛ nin jaabi sisan ayiwa i ni ce o la Jawara nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di monsieur Sangare ma yanni madame Maiga k'a ka kuma tɔ laban monsieur Sangare ayiwa kuma b'i bolo i bɔra k'a ɲininkali kɛ n bɛ Jawara jaabi n dun ma ta fana fo mais Jawara n ye min fɔ dogolanko tɛ o juru bɛ énergie kan na ne y'a f'i ye n ko courant bɛ sɔrɔ sira saba fɛ sira sabanan in ye Côte d'Ivoire b'o la Côte d'Ivoire juru bɛ Mali la c'est clair Côte d'Ivoire juru bɛ EDM na et donc au départ u tun bɛ puissance min di u jiginna dugu ma fo ka na se fo 15 la u bɔra 80 na ka na se 15 la dɔ bɛ ka fara juru kan donc effectivement le fait que n'i ka juru bɛ mɔgɔ la n'a dɛsɛlen ka juru sara i bɛ dɔ bɔ i ka di la o de b'a to EDM bɛ k'i concentré centrale minnu b'a bolo minnu a sago bɛ minnu na dɛ a bɛ k'i concentré olu de kan ka taji ɲini walasa ka courant di mɔgɔw ma ne ye fɛn dɔ fɔ courant natɔ la ne ma fɔ n ko Sikaso Kutala ka na se fo Segu ma o branchelen bɛ Côte d'Ivoire de kan o bɛ ka sira filanan bɔ sira filanan bɛ ka bɔ
ka bɔ Sikaso ka tɛmɛ Buguni ka na se Sanangɔrɔba o fana kan ka tila Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ mais Mohamed n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna awɔ n bɛ da maga la très rapidement projet dama dama bɛ yen minnu bloquelen don n'olu projets sera ka ɲɛnabɔ o bɛ caman bɔ groupe ni tajiko kuma la fɔlɔ n da magar'o la sisan o ye u b'a fɔ o ma ko boucle sud donc Sikaso Buguni Sanangɔrɔba a kan ka na Bamakɔ yɔrɔ fila la Jalakɔrɔba ani Kɔdalani mais u dannen bɛ Sanangɔrɔba bi u dɛsɛlen ka tɛmɛ ka taa ba kɔfɛ mun na parce qu'il y a des problèmes d'emprise ko indemnisation ko bɛ sen na mais mɔgɔw t'o kalama maliyɛnw t'o kalama donc n'o courant sera ka tɛmɛ o bɛna dɔ kɛ filanan ye min ye courant min bɛ bɔ Sikaso Kucala ka na se Segu n'a nana se Segu ligne min bɛ courant transporter ka na Bamakɔ o tɛ bi ko ye dɛ o kɛra depuis Selenge bilala en service on transporte le courant en 225 kV a n'a sera Segu a bɛ jigin 150 ka jigin Bamakɔ c'est comme n'i ye coba fila ta ka tomisɛnnin don a cɛmancɛ la o fana kan ka dilan an bɛ Guinea ko kuma min na Kayi région na mais Guinea courant tɛ se Bamakɔ a tɛ se Bamakɔ mun na ligne min kan ka na n'a courant ye o financement ye AFD de tubabu nanzaraw a tɔ ko a bɛ kuma tɔ faamu haute tension awɔ o tɔ bɛ faamu awɔ Sotiba min filɛ nin ye yan Sotiba min filɛ nin ye yɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ tɛmɛ Babilikɔrɔni fan fɛ i b'a ye k'a fɔ u ye dingɛ fɛ Sotiba o capacité kun kan ka doubler mais o baara jɔra musakako kuma courant min bɛ nalen ka bɔ Côte d'Ivoire pour que ka courant bɛɛ consommer ka don Bamakɔ kan baara wɛrɛw bɛ yen minnu kan ka yɔrɔ renforcer donc projet caman de bɛ o bloquelen don n'a a caman bloquelen don musakako de la dɛ tiɲɛ don musalako b'a la nka n balimamuso kumana min kan ani an balimakɛ ni hakili ma fili o ye Usman Kojo ye nka énergie yɛrɛ ka baara kuntalajan kan ni gɛlɛya ni i yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko 100 sarala san o san mɔgɔw bɛ yɛlɛ ni ta ɲɔgɔn ye nka u ka baara ani laɲini kuntalajanw kan o ma se ka don jatew la barisabu n'i y'a lajɛ ko Mopti ni Gawo ani kɔrɔyanfan fɛ Tɔnbɔkutu olu bɛɛ b'u yɛrɛ dama ma o kɔrɔ ye k'olu fana ta ye gasoil de mun de bɛ se ka kɛ o yɔrɔ fan fɛ barisabu n'i y'a lajɛ Bamakɔ ni Kayi ni jama ka ca ka taa fo Segu ni Sikaso yɔrɔ mun na jama ma ca n'o ye Gawo ye n'o ye Mopti ye ani Tumutu mais olu fana fɛ hali bi courant bɛ tigɛ su ni tile ji sɔrɔli fana bɛ gɛlɛya Gawo a tun yɛrɛla k'a fɔ ko u ye minɛnw dɔw yira minnu taara Gawo kɔsan na salo fana Somajɛsi ɲɛma bɔra ka kuma ko minɛn minnu nana ko n'olu sigira courant dɛsɛ kɔni o bɛ kɛ i n'a fɔ fɛn tɛmɛnen nka o si ma se ka to u ka se k'u ka layidu ni labato jamanadenw fɛ ani minnu bɛ courant san u fɛ. Mohamed ne bɛ don gouvernance ko kuma la très rapidement. Yɔrɔ énergie directeur décret de bɛ ta conseil des ministres la ka nommé yɔrɔ dɛ. N bɛ mina min f'i ɲɛna les autorités politiques u k'u sen bɔ EDM gestion ko la. Hali ministre b'a la. EDM o contrat tɛ signé EDM na o madame ne bi dɛ depuis n'anw bɛ tuma min na o contrat tɛ signé EDM na k'a fɔ ko c'est un contrat important que ça soit fourniture de matériel ou bien que ça soit fourniture d'hydrocarbures ko jamana ɲɛmɔgɔ dɔ da tɛ don a la. Ɔ ni e bɛ nommé décret de bɛ nommé mɔgɔ min y'i nommé n'a k'i ma ko k'i ka nin kɛ tan n'i ma kɛ tan a b'i gɛn. Énergie Fléné, en 10 ans, ils ont eu 9 directeurs généraux. 9 directeurs généraux. Mais ça, c'est pas une... Au Tekenia signé. Au Tekenia signé. Monsieur Sangare. On a mis le Énergie Fléné, là, contrat de performance qu'a Énergie directeur général du ministre. Akabo, Dungulo, nata ministre ka kuma la mais aya furnya nga keta ministre de directeur général yo et que le conseil d'administration de EDM joue pleinement son rôle.
Aiwa, mo mi be contrôle ke. Mo mi me exécution ga ni mo kuma be ka fone ne kuma me ko me président et 6 milliards 210 donc ma ko pour faire ta en Turquie. Mais muna kuma te pousser ka tanya fe. Muna te pousser ka tanya fe. Aiwa, monsieur Sangare, ibe haketo me faka mana mega labla da kurnya kelena me muna ebse ka mune fe. Aw ka kulubani kono no sente ka nyeshi kuranko ni ma. Anyama bina wulewa. Da kurnya kelena. Voilà, ne bɛ se ka mun fɔ dakuru ɲɛ kelen na dɔrɔn CNT kɔnɔ a ka kan mɔgɔ minnu nɔ bɛ nin ko la u ni ɲaŋili min ka kan o ka k'u la walasa mɔgɔ minnu bɛ na kɔfɛ Mali kuranko bɛ se ka basigi cogo min na parce que nin mun filɛ nin ye ni nin fɛnɛ kɛra laisser passer ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ se ka Mali sɔrɔ tuguni donc an dun ka Ala deli t'o ye CNT mɔgɔw bɛ min kɛ o gouvernement bɛ min kɛ o an bɛɛ lajɛlen bɛ min kɛ o an ka wuli k'an jɔ walasa nin ka kɛ wagati ko ye ni kana kɛ ko ye mun bɛ tɛmɛ nin kan quoi parce que déjà mɔgɔw sɛgɛnna donc an ka jɛ ka wuli ka jɔ kɛ minnu y'a nafolow ta minnu y'a carburant production kɛ ka carburant dun u y'a wari don yɔrɔ min na hali n'u ka biɲɛw dɔw de bɛ ayiwa madame i ni ce o la faso la wuli o ka kɛ bɛɛ ka ɲangi cogo la walasa minnu bɛna na énergie la ninnu kɔfɛ o ka kɛ basigi ye Aiwa, mɔgɔ se ka balo ni courant tɛ quoi ka tila Aiwa, jara kosɛbɛ ayiwa waati bɛrɛ t'an bolo Mamata dakuruɲɛ kelen ma welekan jumɛn b'i bolo k'a lase ayiwa sigidadenw ni baarakɛlaw minnu tɔɲɔlen don ni courant tigɛ fɛ yanni n ka kuma laban di monsieur Sangare ma t'a fɛ Mamata dakuruɲɛ kelen na min bɛ ne fɛ n b'a fɔ n bɛ welewele bila ka si président de transition ma ni ministre muso bɔra k'a fɔ ko ale de bɛ courant ko bɛɛ ɲɛfɛ kɔsani na yanni ministre de l'énergie kɔrɔ in ka taa u ni jɛkuluba dɔ ye protocole d'accord dɔ signé ni olu fana ko k'olu bɛna ɲama ba yɛlɛma ko k'a kɛ courant ye donc u kun ye dugukolo ɲini dugukolo ma d'u ma u yɛrɛ ye 34 hectares san u ka baara minɛw n'o bɛ bɛn mobili 880 ma o bɛ yen u bɛna baara 902 de bila sen na waati sera i bɛ hakɛ to kuma laban bɛ Sangare bolo sisan dakuruɲɛ kelen na monsieur Sangare Mohamed, dakuruɲɛ kelen an ye fɛn fɛn fɔ nin ye mesure fɛn fɛn kan ka ta pour que ka dɔ bɔ kurantigɛ la o bɛɛ ka ɲi a taji ko kuma o a problème technique mais fɛn kelen bɛ yen fo jamana ɲɛmɔgɔ ko hakili to a la fo énergie secteur ka réformer de énergie du Mali n y'a fɔ n ka kuma la mercredi tɛmɛnen a bɛ yɔrɔ min na sisan doni min b'a kunna tɛ s'a kun fo mɔgɔw ka sigi ka miiri mettre tout à plat et puis ka énergie secteur ka réformer ji ta kɛra cogo min na olu ka tɛmɛ ji la min bɛ se min kɔrɔ o ka d'u ma n'o hakili jagabɔ kɛra je crois que jamana bɛ bɔ a ko la an bɛ san caman kɛ an denw n'an mɔdenw tɛna nin bisi ɲɔgɔn ye ala k'a kɛ amina i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ an ka dunanw fana ye ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Cheick Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimamuso Zainab bolo ni jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la Papa, maman, ils sont maliens. Tata, tonton, ils sont maliens. Souda, Taketa et des maliens. Prod.